Malien Mali kono ani Mali koka ka awfo ka walignumando yani nga kuma damne mba fe anga duawuke Malien minun sara crise kono finitigu ani civilu anga président koro fla président Moussa Traoré ani Amadou Toumani Touré ani Soumaïla Cissé chef de file de l'opposition alaka hina ula amen alaka yafuma amen ku dairosuma amen colonel Assimi Goïta transition ñemogo jamana ñema aya ka danaya daneka ka neke premier ministre mba fola ka walignumando ka nini ala fe aye danaya min daneka ne ka no déçoit ka fo ko Malien be ñebene na bi ne ñina Mali histoire kono ne nomera situation minna en mancha premier ministre min ka nomination jamana de ka espoir ba daka o de lambe président fo ka walignumando ka fo aw fana aw ministre président ni ne ayanga danaya da awka pour que awka fara neka à partir de maintenant bara mimeke o tenaga bare o ambeka barado la solidarité gouvernementale aw kelen wo na be bara mina premier ministre be ka barado mba fe kawfo ka walignumando parce que wati aw kera ministre wati mina Mali histoire contemporaine kono c'est-à-dire Malien ka espoir min be awka aka green kojugu ne dalen do ala aw be sa koro ka fo ko ke ministre o ye charge ba do aka green kojugu parce que ministria ina fo comme ye jonde ibe joyala danaya de dara eka danaya du atede e ma shenkele dongodo tle wotle ika barakanga yira ko danaya min dara eka o danaya mi ya da eka ama fili ka fo ko gele min be Malien ka bi dimi min bu kono min bu kan bi o de ba ke u be u siglembe u ka espoir ba de be gouvernement ka an kan ga ko beke ko be an ga nu déçoit an mangu déçoit an te se ku déçoit fana Malien chaman bi ni ñiningali ke u dalen do ala ko gouvernement bena Mali bod no wala ma chama ye ci blanye kulu ba don ko Mali kadi korle Mali be sigi au situation là mais abe damine a base be bla gouvernement de ba base damine hali nante là-bas ande ba base sigi aw de ba fondation sigi fondation du na anyena so benye o citoyen chaman be Mali don chambe ube ga doa ukanye ala ka ko no wayama mais a chaman be fana ube sika ba fe kan an ye folo kan to barala do were be min dalentana be Malien an kan ga barake betokola ante Mali fanto e gouvernement ay Malien be gouvernement be barake betokola ande kan ga barake pour que minun be sika ani minun dalentala sika akaban minun dalentala fana ukatla ka foko tienre la ne gundalentu la mais ubise barala ou bien do ka fo ne kumbu contrôle la mais si ça ne nye bala ne kan gudeme ube bo andela anga barake chogo o tse ka ke nama mba fo tubabu kana katla ka yelema une gouvernance de rupture et d'exemplarité au corée
baara kun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen an kan ka tigɛ fewu ka méthode kura dilan an yɛrɛ ka exemple di ni ministre ni président ye exemple di jamanadenw bɛ se ka tugu kɔ o fana pour que a ka se ka kɛ jamanaden tɛ fɛn minnu fɛ minnu ye Mali tiɲɛ minnu y'a kɛ jamanaden tigɛra état la sisan u t'a bonya hali ɲɛmɔgɔw kumana u t'u lamɛn an ka ko bɛɛ kɛ u ka ban mais pour que a ka ban an yɛrɛ ka baara kɛcogo an kɛcogo an kumacogo o de y'a daminɛ ye n'an y'o kɛ fana gɛlɛya min bɛ yen an kana siran ni gɛlɛya min bɛ on doit l'attaquer de front an kana siran an tɛ segin kɔ an tɛ yira ni gɛlɛya min bɛ yen il faut l'attaquer de front n'an m'a bɔ sira la ka tɛmɛ an b'a contourner mais Mali bɛ sira sɔrɔ n b'a dɔn fana ko maliyɛnw caman u ɲɛ banna gouvernement bɛna mun de fɔ a bɛna mun de kɛ an b'a dɔn ko transition ye waati kunkurunin de don a waati man ca donc pour que baara ka se ka ɲɛ an tɛna ko bɛɛ kɛ an bɛ priorité de sugandi mun kan ka kɛ fɔlɔ-fɔlɔ pour que transition a ka ɲɛ o priorité ye mun ye fɔlɔ-fɔlɔ lakana ka lakana sinsin ka sabati jamana kɔnɔ priorité filanan ye mun ye réforme politique et institutionnelle politique ni élection ni sariyaw bɛɛ minnu bɛ politique da politique bɛ taa sira min kan o kan ka réformer sariya kuraw k'a dilan maliyɛnw bɛ bɛɛ sariyaw minnu kan n'o kɛra an bɛ élection ɲuman organiser pour que mɔgɔ min bɛ taa présidentya la min bɛ taa députéya la o k'a dɔn tigitigi maliyɛnw de y'a ta yuruguyurugu m'a ta ka sigi maliyɛnw kunna wari m'a ta ka sigi maliyɛnw kunna maliyɛnw votera ye parce que u b'a fɛ parce que a kuma ka ɲi parce que a hakili ka ɲi parce que n'aw hakili b'a la mankan min wulila Mali kɔnɔ 2020 c'est vrai que fiɲɛ in a kun falen don fɛn jugu caman la mais élection de y'a kɛ la goutte d'eau qui a fait déborder le vase donc élection crédible mɔgɔw bɛ da élection min na an kan ka ko bɛɛ kɛ o tɛ se ka kɛ ka tila ka fɔ réduction de train de vie de l'État maa caman b'a fɔ ko jamana ka wari a tɛ don da ɲuman fɛ a caman bɛ tiɲɛ ɲɛmɔgɔw fɛ o fana an kan ka solution ɲini a la ani la lutte contre l'impunité c'est-à-dire mɔgɔw bɛ tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ foyi tɛ bɔ a la o fana kan ka dabila a priorité laban ye mun ye peut-être a kan ka kɛ fɔlɔ ye fantanw fɛn tɛ minnu bolo an kan ka ko bɛɛ kɛ k'an seko kɛ ka ko nɔgɔya u ma pour que ka lakana sinsin jamana kɔnɔ Mali l'armée a bɛ baara min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la an kan ka ko bɛɛ kɛ les opérations sur le terrain u bɛ baara min na sur le terrain min bɛ ka résultat ɲuman di an kan ka condition créer pour que administration ka se ka sigi préfet sous-préfet école dɔgɔtɔrɔso u ka se ka sigi ni lakana sabatira administration bɛ sigi o bɛɛ bɛ sigi chantier ba filanan ye mun ye président de la transition y'a fɔ an ye a ye instruction d'a ma ka Mali kura sigi ka Mali lakura o de refondation du Mali qui sera au cœur des réformes politiques et institutionnelles Mali kura an ka ko bɛɛ kɛ maliyɛnw yɛrɛ k'a fɔ transition ba don min na ko Mali kura sigira pour que ka se ka sira sɔrɔ an hakilina ye mun ye o ye waati min bɛna an bɛna réunion ba dɔ organiser a tɔgɔ ye
les assises nationales de la refondation. Malion bébé na faranyonka. Ambe danaya mugo dita. Malion danaya be minka. Mimbe Mali don. Mimbe Mali administration do. Minga jamana do. Ambe nou faranyonka. Ubena assises in labe. Wa assises in fana. Anta foko foy make Mali fon encore mieux barake Mali. Antena fotu ke de ka fo fem bebe damene transition de la otegeda. Minun kume fanga la korole. Ulu fana e bara doke. Peut-être à manière soro. Bara minun kera korole. Ambu beta. Concertation. États généraux. Forum. Assises. Dialogue national. Ambu be mimboro ambu be franyonka. Ka conclusion bauta. Conclusion minun. Malion bebe na ou yere don conclusion nuna. Obeke muna. Ne a fo sisa. Ko crise indamne na chogodi. Élection de Kera, mangan wula élection nofi. Mais oye, il a faux fien. Femba qu'on fa fara. Élection, c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le. Mais fin du goût, minun kumba kono. Ou comment ben a faux. No bana. Malien ou malien ni ba fait que candidat est présidentiel. Il ben a sigi ka faux qu'on est Kera président. Et be fait un folo mi walia. Oui, les résultats des assises. Oya soro Malion be benaka parti quota la. Donc ni beta élection là, il va faut qu'il be assise nous walia parce que Malion beta ani ika projet de société. Donc ni élira. Ibe mi walia. Oye Malien benaminka ani hakilina yumi. Oye ko no ga emao. Parce que ko do be niko kibake ni mogo ko kuteso iba faut ko emake de emafu. Malion be benaka. Obuken ko noga yere président Kurabulu nama keta sisa kuma bese na doba fo kafo ko ka élection organisée dron nema fo ko fien a falen do fen jugula élection de ya ke guddo qui a débordé le vase na we élection dron de ke fen jugu minum ba kono ame kuma uluka ni président Kura sigira beba donc ko u fanga intesigi coup d'état nani de karamalla wati kungurin kono muna parce que dongodo ni coup d'état kera au lieu ka fem be fo nyogon ka sira nyumanta bebe giri anga élection be ke président Kura min bena abe gelea minu soro na ko ka bunya na bodoro mo go buli ka fo ale dedo abe sira abe segiko ale fana ba dabla jamana tora ka kini chugula Malion kanga ñongon tege mine beka intérêt bala assignation inkake comme y'a fo ni kera président yi ko do be ni ko ki bake no mina fo ka te ke iba fo ko Malion be kumbenaka aflana ere hakilina yi muye campagne kono donc candidat be mogo ni ba fe ka ke Mali président yi ibe ni kalika fo ko ni sigira ka ke président yi Malion benaminka pour se gelea kana Mali kontugun ibo de walia folo katla ki ka programme la anyena o de kafsa Malion bema o de kafsa candidat yerema ne insistion au cas parce que kuma ya kana munumunu kuma were kana bola a sensu fleni katla ka fo ko pour que hakili ka sigi anga se ka barake hakili sigi la ambena kuma awni syndicat ani parti politique ani Malion be pour que jamana ka sumaya mangan ka dabla no dabla la gouvernement hakili be sigi abe se ka réforme ke hakili sigi la parce que danaya be gouvernement ni Mali couche be ikera syndicat ikera kenyereo ikera sénégalais ikera l'école karamoko ikera opérateur économique gouvernement be ko beke pour que Malion ka ben pour faire l'union sacrée beka donc gela mimbe Mali sa na manyana bo anga jamana bitunu ala kan kisola et pour que o kase katanye ni sumaya nana ni ben sabatira jamana ko abesira daele pour que réforme kase kake parce que basoro gouvernement hakili sigilendo jamana don benaka ube
u ka état u ka jamana an b'a sama ka taa sira ɲuman fɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa ka bɔ da kelen fɛ ka don da kelen fɛ o de bɛna kɛ an bɛ réforme kɛ an bɛ élection kɛ élection bɛ ban mankan tɛna wuli mɔgɔ si tɛ wuli k'a fɔ k'i ma sɔn parce que a kɛra jɛlenya kan président min bɛ sigi fana a bɛ sigi lafiya la a hakili bɛ se a bɛ se ka jamana baara a tɛna don o don ka gazi fili mɔgɔw kan ka mɔgɔw don kaso la parce que sɔsɔli b'a ka élection la o de bɛ n ka jamana kɔnɔ a mɛnna pour que o ka kɛ Mali parti politique bɛɛ société civile bɛɛ maliyɛn bɛɛ ko organe unique des élections ko jɛkulu dɔ kan ka sigi min bɛ élection dilan an bɛ lahidu ta an bɛ ko bɛɛ kɛ organe ka sigi ni ministre de l'administration an bɛna sigi maliyɛnw ye élection organisée a bɛ san 30 bɔ maliyɛn dɔ kan ka sɔrɔ Mali kɔnɔ min bɛ yira ministre de l'administration la élection bɛ se ka kɛ organe unique bɛ se ka kɛ u ka taa convaincu ne bɛ Mali expert bɛɛ wele a ye taa ni ministre de l'administration ka sigi a ye ko bɛɛ kɛ k'a la convaincu parce que a nalen siɲɛ fɔlɔ a fɔr'u ye k'a tɛ se ka kɛ ne ye min fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye o don n bɛ digression dɔɔni kɛ n k'u ma k'a fɔra k'a tɛ se ka kɛ minnu y'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ ɲininkali ma kɛra u la o donc sisan minnu b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ ani minnu b'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ an b'u sigi u k'a jira n na min bɛ se ka kɛ ni tiɲɛ bɛ sira min an b'o ta o b'a sɔrɔ sɔsɔli tɛna k'a la tuguni donc l'expertise malienne an tɛna kɛnɛma ka taa mɔgɔw ta an bɛna an kalan élection organisation san 30 an bɛ ka élection organiser ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta ka taa organisation wɛrɛ ta k'a fɔ ko de bɛna an kalan élection la o banna en tout cas an ka gouvernement t'o kɛ maliyɛnw de b'a kɛ on a nos problèmes on peut trouver nos solutions il faut avoir confiance aux compétences nationales n'an bɛ taa wari min sara organisation ni ONG ninnu i b'a sɔrɔ n'i y'a tila 4 n'i y'a di maliyɛnw ma u bɛ se ka baara kɛ donc u kan ka taa ministre la convaincu parce que ale de y'u ɲɛmɔgɔ ye ale de bɛna fɔ u ye min fɔ n ye n dalen don a la a bɛ se ka kɛ ka tila k'a fɔ élection fana bɛ organiser cogo min na a kumaw bɛɛ bɛna fɔ pour que n'an bɛ taa élection la don min na maliyɛnw bɛɛ ka bɛn a kan mɔgɔ si tɛna fɔ ko sariya ninnu taara ne ma bɔ a kalama a fɔra n ko bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan président yɛrɛ ko inclusivité o inclusivité kɔrɔ ye mun ye bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kumanya n'a ye ɲɔgɔn kumanya à la fin ou bien bɛɛ bɛ bɛn ko dɔ kan ni bɛɛ ma k'a kan consensus bɛ sɔrɔ c'est-à-dire jamana fanba bɛ min fɛ an b'o ta n'o bɛɛ ma sira sɔrɔ gouvernement b'a ka responsabilité mais o b'a sɔrɔ maliyɛnw ye ɲɔgɔn kumanya o ka fisa ni dɔw kana fɔ k'ale ma bɔ a kalama k'ale t'a dɔn k'a fɔra a tɔgɔ la ale tɛ sɔn a ma an bɛ ko bɛɛ kɛ o kana kɛ ni min y'o kɛ maliyɛnw bɛɛ bɛna dɔn ko ale t'a fɛ ko ka taa ɲɛ o waati la maliyɛnw yɛrɛ b'a ka situation lajɛ mais mɔgɔ si tɛna fɔ ko kɛra ko k'a fɔ ko constitution sariya sunba ni yɛlɛma bɛ don a la maliyɛnw de bɛ sigi k'a fɔ problème jumɛn de bɛ an ka jamana bolo constitution kan ka minnu résoudre constitution tɛ sɛbɛn nin cogo la o dɔw ko experts de b'a sɛbɛn experts tɛ constitution sɛbɛn peuple de b'a fɔ ne b'a fɛ état jumɛn de ka sigi ni peuple bɛɛ n'a bɛ min fɔ u bɛ tila k'a di experts ma u k'a sɛbɛn a bɛ kɛ tan o kɔrɔlen a kun bɛ cogo di ko experts de bɛ constitution sɛbɛn ka na da maliyɛnw ma a tɛ kɛ tan o jamana tigiw o ye maliyɛnw de olu de b'a fɛ ne b'a fɛ sariya sunba ka problème ye résoudre n'a y'a fɔ a bɛ di experts ma kɔfɛ a y'o sɛbɛn hakilina min bɛ peuple la a y'o sɛbɛn o fana i y'a dɔn accord d'Alger kuma bɛ caya dɔw ko k'a waliya dɔw ko k'a tɛ waliya dɔw ko k'a relecture kɛ dɔw ko k'a tɛ kɛ o bɛɛ kumaw de pourquoi n y'a fɔ relecture intelligente ne y'a fɔ n balimaw ye mouvement signataire ne ye olu bɛɛ ɲɔgɔn rencontré a ye ɲɔgɔn kumanya kosɛbɛ ne ni sema mɔgɔ an ye l'heure 2 kɛ
plateforme a l'air flaqué mouvement d'inclusivité a fɔ an baw bɛ ne y'u bɛɛ rencontré i ye mun de f'u ye n ko sisan n'a ye jateminɛ kɛ i maliyɛn o maliyɛn n'i taara jamana wɛrɛ u b'a fɔ ko e ye dunanw de mali dɔrɔn de la u t'a fɔ ko ye dunanw de mali fana kɔnɔ mali tɛ mɔgɔ si ta ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ kan i bɛ bɔ aguelhok i bɛ bɔ kidal i bɛ bɔ sikaso i bɛ bɔ kayi aw bɛɛ ka dɔrɔn ye kelen mali kɔnɔ n ko donc an kan ka sigi an bɛ datugu an maliyɛn dama dama an bɛ n ka situation lajɛ an bɛ kɛlɛ hali n'an ma ɲɔgɔn fini fara mais a bɛ tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛnna min kan an bɛ bɔ k'a jira communauté internationale la a kana an dɛmɛ k'a waliya n'an m'a kɛ tan u bɛ to k'a munumunu ko aw teri de ye nin ye an teri de n ko teri tɛ mɔgɔ si bolo dɛ communauté internationale o ye jamanaw de faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ ka intérêt b'a bolo an ka baara kɛ jamana intérêt kan donc ni gɛlɛya min bɛ yen an ka fɔ ɲɔgɔn ye n'an bɛnna kan an bɛ yira kan an bɛ bɔ k'a jira maliyɛnw la mali nafa bɛ nin de la pour que lafiya kana jamana kɔnɔ mali kana fara fara unité nationale a kɛ jamana kelen intégrité du territoire farali kana kɛ jamana la forme républicaine et laïque de l'état bɛɛ bɛ t'i ka diinɛ la min ka di ye n'est-ce pas n'an bɛnn'o kan a to bɛɛ bɛ se ka négocier à l'intérieur ni min bɛ bɔ a la a ka sɔrɔ dɔrɔn maliyɛnw bɛɛ bɛnn'a kan ou bien min ma bɛn a kan a ka taa a jira a la pour que k'a la convaincre k'a fɔ mali nafa bɛ nin de la état organisation ka ca état unitaire bɛ yen état décentralisé bɛ yen état fédéraux bɛ yen confédération bɛ yen organisation caman bɛ jamana la mais maliyɛnw de kan ka bɛn min ka di u ka jamana ye n'an bɛnn'o kan an bɛ tila k'a fɔ ko communauté internationale k'an dɛmɛ o de y'an hakilina ye ne ni n balimaw des mouvements signataires vraiment a ye ɲɔgɔn kumaɲa a ye photo ɲuman ta ne ɲɛna bɛɛ kun nisɔndiyara en tout cas an bɛ fara don min na donc n k'u ma an bɛ changement don accord a gestion yɛrɛ la an de bɛna sigi an ni ɲɔgɔn ka bɛn ko do kan ka tila k'a jira communauté internationale a k'an dɛmɛ a k'a waliya ye n sinsin o kan parce que accord ko in n'a fɔ ni magara la dɔrɔn dɔ bɛ mankan wuli yɔrɔ dɔ la n'i y'a bila fana dɔ bɛ wuli mankan yɔrɔ dɔ la or le gouvernement de transition est obligé de prendre ses responsabilités pour faire avancer ce dossier min ma se ka kɛ san 6 kɔnɔ an bɛ ko bɛɛ kɛ président ko k'an bɛ ko bɛɛ kɛ an ka se k'a la avancer maliyɛnw yɛrɛ k'a fɔ ko min kɛra pendant la transition o ka ca ni min kɛra san 6 kɔnɔ n'an y'o kɛ les maliens vont être reconnaissants au gouvernement de transition o de kama accord in a situation a bɛ n ka priorité la parmi les grandes priorités du gouvernement o de kama n'aw ye gouvernement yɛrɛ tɔgɔ ye on a ajouté exprès ministre de la réconciliation de la paix de la cohésion nationale chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation nationale kɔrɔlen a b'a ka attribution la mais a y'a bɔ ka tɔgɔ in pour que maliyɛnw k'a dɔn mouvement yɛrɛ k'a dɔn importance min bɛ accord in la gouvernement bolo a y'a mɛn ka tila k'a fɔ ko gouvernement ka baara a kan k'i ɲɛsin u b'a fɔ ko la fin de l'impunité c'est-à-dire i bɛ tiɲɛni kɛ foyi tɛ bɔ a la o kan ka dabila mali la parce que n'an m'o kɛ jamana bɛna tiɲɛ a bɛna tunu o de y'a kɛ n ka jamana tiɲɛna crise min b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ n'i y'a lajɛ mauvaise gouvernance de bɛ a base la lutte contre l'impunité mɔgɔw bɛ tiɲɛni kɛ wari min bɛ di l'armée ma dɔ b'a tiɲɛ wari min bɛ taa ka di soldats ma k'u furakɛ dɔ b'a tiɲɛ wari min bɛ di fantanw ma dɔ b'a tiɲɛ foyi tɛ bɔ a la an kan ka ko bɛɛ kɛ mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ i bɛ jamanadenw ka wari segin a ma parce que n'an m'o kɛ jamanadenw bɛna tigɛ gouvernement la petit à petit a bɛ se yɔrɔ dɔ la o b'a sɔrɔ fanga tɛ yen ni fanga tɛ jamana min na o ye a tiɲɛna bɛɛ bolo ala k'an kisi o la k'a fɔ kana kɛlɛ min kɛra 2020 kɔnɔ mɔgɔw dɔ sara a la o dossier fana
fa ka bo malien ka don doko kambe soldat suko mo chité soldat suko de mo chité en tout cas peuple malien ta ka soldat su be sa dongodo mi ba soro mogo de responsabilité ta o de be nyiniu. Donc nous c'est pas les militaires, c'est pas notre problème. Ceux qui ont donné les instructions, parce que soldat si wula ayre kama kata do kan kono ka marfata kata mogo fa atoke wo dobe des instructions d'amant. Ça c'est des instructions politiques. Na mo ke malien mena tigana uba fo kan ye keleke fo do sara fanga yele mara e minu na yele malike soldat suni mogo minu kumbe M5 la uyu sago soro doro unyi nanko o fana kan manga kewo parce que hake fana be nam no hake na masara anga bara se katanyo mogo do be minu jogina pour toute la vie pour se ka barake tuguni do be soutien de famille de do o be kan ga jatemine ke pour que u ka hake anga sarawe anga se ka jamana latani o di kama ko gouvernement bena ignesi dossier de corruption ka ministre de la justice dema ka barala na mago be fen la président ko kanga dama baraka sekake dobe faruka budget ka wo dobe faruka personnel ka ambe ko beke ka moyen dama o ka sekake parce que ni moyen madame ale fana o seka barake wo ka fo ko service baw gouvernement ka service baw administration baw be ba do tieni kara yoro chamala peut-être jamana do hakila tieni kara yoro do la en réalité amakala yoro do la ko tieni make ka soro tieni kara la donc segeli bena ke pour nga tiendo ni tieni kara yoro mina o ka se ka réparer ni tieni make yoro mina akatoyi mais mogo ka to comme ça tieni kara nina yurguru kara nina mogo be to nina dongo de dimi be jamana de la uta do jon e juende ke ukanga éclairci o diga man ko les grandes entreprises, les grandes institutions, les grandes administrations, projets baou ani collectivité ani état ka immobilier gouvernement ka so chama ani aka terrain chama u ferela mogo ta don kira chugumina mangambe dugu kono o mangay ambena yira ka don tiembe yoromina peut-être comment do be fo tiente comment do te fo iba soro fendo bu jukoro abe kanga bo kene ka malion ka do encore baisse du train de vie de l'État. Le gouvernement ka wari beta yoro minula. Jamana don hakila wari beta yoro mina manga ta yoro mina. Président de la transition est exemple dit. Il y a do mangando be réseau ni jamana la amena. Président de la transition ko ne rebena exemple di Malion. Fonds de souveraineté mimbedi Malion nyana oyaka sarade. Fonds de souveraineté abe bara minke mo chamamba du ta nyedon ni Mali président tayereta aka dogo shienta ni jamana mimban kerefew mais comme anga jamana nyemogo abafe Malion be mi fe koke akoka le ka fonds de souveraineté ka betla tla saba atla flabe ababo abeta di fantama ka kolonsi jiti yoromina ka fantaun deme nko ay exemple mindi prémisse fana beno o exemple kelen abasui responsable be ou bena osui mais oye mesure symbolique jamana jon u kase ka da anga kuma la mais mesure were bena ke ani ministre des finances ani département ambena sigi ka laje wari be tinya yoro mina ou bien wari be ta yoro mina manga ta yoro ambo ba tige ka bu ka yira président la président wari fleni e hakilina yimo e me jamana nyemo akanga ke chugumina ambe barake ka nyishala nako mbafa ka kolonse fantauma ou bien ka di armema ou bien ka di sénégalawma président de bena décider parce que de jamana nyemay o fana gouvernement benu barake ka tayira la kanga kemu katla ka foko nawya ye gouvernement kono ay ministère de la min togo ye ministère de l'administration de l'action humanitaire, de la solidarité
des réfugiés et des déplacés au ministère en combat fait Malion cadre tigiti président ko action humanitaire corrélée kumbe mais Mali kono sisa ni jatemine ke kelen ay do fara fantonka ma chaman burka jamana kono do réfugié ou be jamana wéré la ni tara jamana minum ban kerefe Malien minum be kande réfugié la yoro do la u kachani min be jamana kono ka région la uma bon malien ya la do rebe Mali kono c'est des déplacés ni tara sisa Mali vers l'aéroport mogo minum be bo centre la u be si nyamande kan donc président ko ale jamana ñemogo ye a se ka ñina nunu ko donc ministère délégué do be créé a ka problème be mu ngania min be président la ka ñeshi fantaw ma ngania min be gouvernement la a ka bara yode parce que ulu de Mali majorité mugo min be se ka dominique chien chama ulu manchaw ale do jamana ñema ye donc a ka nga bara ke jamana majorité tokola donc kuma ba minnu fora o de ne k'a fɔ ko kuma minnu kɛra n'a y'u bɛɛ ta u sɛgɛsɛgɛ gouvernement kɔrɔ ye programme d'action gouvernemental kɛ parce que ne y'a fɔ aw ye an tɛ gouvernement min bɛna fɔ ko min kun b'a ɲɛna u ma foyi kɛ an t'o kuma fɔ n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ tiɲɛni i bɛna nin tiɲɛ ni jamana kɔnɔ minnu ye baara kɛ u ka baara an b'a ta min ka ɲi a la an bɛ dɔ fara ka jamana lataɲɛ jamana bɛ jɔ nin cogo de la ni fanga yɛlɛma aw nana fɔ ko foyi ma kɛ a bɛ fɛn bɛɛ déchiré ka bila a b'a recommencer a bɛ fili de la donc gouvernement ye programme d'action gouvernement min président an bɛ n'o ta k'a lajɛ président ye priorité kura min d'a ma an b'olu dilan k'u bila k'a sɛgɛsɛgɛ ka dɔ bɔ a la ka dɔ fara kan k'u présenter maliyɛnw na n'an y'o kɛ an b'a dɔn tigitigi le gouvernement aura une boussole boussole ye min n'i bɛ taa yɔrɔ min i t'a dɔn min b'a yiri la kɔrɔn fɛ bɛ yan fɛ tile bɛ yan fɛ ouest bɛ yan fɛ est bɛ yen fɛ o de ye boussole a bɛ n'an guider an kan ka taa yɔrɔ min na il va nous donner un cap en transition bɛ ban don min na an kan ka se yɔrɔ jumɛn na lafiya kan ka na Mali la lutte contre la corruption lutte contre la pauvreté o amélioration kɛra cogo di maliyɛnw bɛna dɔn tigitigi ninnu bɛna fanga la don min na ani bi o tɛ kelen o de avoir un cap et un référentiel c'est-à-dire baara kan ka kɛ cogo min na an kan ka étape jumɛn ni jumɛn de kɛ n'an y'o kɛ n dalen don a la ala barika la gouvernement ka baara a bɛ ɲɛ sɔrɔ n'an y'o bɛɛ jate sisan waati min dira ma a ka dɔgɔ baaraw ka ca i n'a fɔ tubabu b'a fɔ ne dans une course contre la montre c'est-à-dire que baaraw ka ca waati ka dɔgɔ mais bɛɛ ɲɛ b'an na u bɛna min de fɔ u bɛna min de kɛ maliyɛn caman b'a fɔ aw b'a mɛn ni transition ye échoué o ye Mali ko banni dɔw b'a fɔ a ye ko bɛɛ kɛ danaya min dara aw kan a ka gɛlɛn Mali histoire kɔnɔ gouvernement min a nana mɔgɔ ye espoir d'a kan ka tɛmɛ nin kan n'an ma nin réussi vraiment Mali bɛ tiɲɛ ala k'an kisi o la donc u kan ka bila an bɛɛ hakili la à la fin de la transition l'histoire doit retenir que le gouvernement de Assimi Goïta a restitué au peuple malien son indépendance, son unité, sa souveraineté, sa dignité, que les peuples applaudissent de Kidal à Kaï. Une transition est ban dominant. En bas fait, un gouvernement mifleni. Colonel Assimi Goïta y'a ka danaya da anka. Akse ka fo histoire kono. Ko colonel Assimi Goïta nalen. Aye malien de minunta. U ka baara kɛ u ka transition bɛ ba don min na Mali hɔrɔnya Mali danbe u y'a sigi Mali ma an bɛ dugawu kɛ o de ka se ka fɔ a ka fɔ à la fin de la transition a ka fɔ Mali histoire kɔnɔ an b'o de ɲini
c'est ça notre travail en Congo de kɛ donc kuma ba min bɛ n ka kuma in na o de ye nin n y'a kɛ n ka bamanankan na peut-être dɔgɔnɔw bɛ ka yɛlɛ n na parce que an kɔrɔnfɛ mɔgɔw ni ne kun ye kuma di Musa Tahir ma ou bien Ilaine ma peut-être olu b'a fɛ ka olu se k'a fɔ ka tɛmɛ ne kan parce que Musa Tahir ale ye kalan kɛ Sikaso ne yɛrɛ y'a ye a kun bɛ campagne la n ko a ma ko la quand il va se présenter président a bɛ taa ka campagne dayɛlɛ Sikaso le prochain président du Mali n y'a fɔ a kun bɛ yɛlɛ la n ko k'o bɛ se ka kɛ o Mali bɛna jaya n bɛ kuma dɔw fɔ yanni n ka bɔ kuma la an ka sirifikɛ de Ɲoro a ye ci bila ka taa fɔ n ye ko n k'a fɔ Hasimi Goyita ye k'ale bɛ dugawu kɛ k'ale b'a dɔn tigitigi an ka minɛn bolo Mali bɛna jaya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan Mali bɛna kɛ jamanaba de bɛɛ b'a fɔ ko boliboli ka taa Mali la a ko mais baara in a tɛna dafa sisan mais gouvernement de transition in o de bɛna base sigi k'a fɔ n ye k'an ka da la Maliyɛnw bɛna ye fana k'a bɛ dugawu kɛ n ye k'a bɛ dugawu kɛ président ye k'a bɛ dugawu kɛ Maliyɛnw ye hakɛto b'a la sali ala Muhamadu